Alpha Production jabarani filɛbagaw ani Ondu TV filɛbagaw an ka foli b'aw ye. Ni y'aw ka farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ sigili aw denkɛ n'aw balimakɛ fɛ Cheikh Bougader Magasuba ni kanubagaw bɛ wele ko Mumusu a y'aw bisimila. An ka bi bakurubaw la an bɛna an da don fɛn min ye handball fo ka se trophée challenge tɛmɛnen kɔ an ka Ligue de Bamako ka fara Kati tɔnw kan a bɛna o ni Bamakɔ tɔnw olu ka mise en chambre dolantanw olu kan ka daminɛ an b'an da don o la. N'an bɔr'o kɔnɔ an bɛ kuma sena balontan kan. Sena dolantan na o la sa fɛn min ye CAN U17 n'o ye Simidenw ka Coupe d'Afrique ye ale daminɛra Mali ye bɔko fila kɛ ka sebaya fila sɔrɔ an bɛna an da don o la ani jaabi minnu sɔrɔla tile filanan kɔnɔna na. O kɔfɛ an bɛ taga basketball la fɛn min ye tournoi qualificatif min bɛ ka kɛ Olympique la FIBA ka o tournoi o tirage au sort kɛra fɛn min ye Bamaliba ale bɛ groupe A la an bɛna an da don o fɛnɛ la. N'an bɔr'o kɔnɔ sa an bɛ taga an ka kɔfɛmaw ka kunnafoni na fɛn min ye maliyɛn minnu ye cɛlu don Europe kɔnɔ k'a daminɛ saison daminɛ la ani an ka meilleur passeur an bɛna an da don olu la fo ka kuncɛ fɛn min ye Ligue des Champions ale programme ani an bɛna débat dɔɔni kɛ fɛn min ye Paris Saint-Germain kan Paris bi ale ni Lionel Messi ani Neymar u cɛw ka gɛlɛn kosɛbɛ an bɛna an da don o fɛnɛ la ni Ala sɔnna ma. Ni ye an don kan ye bi an bɛ foli di aw bɛɛ ma i n'a fɔ kuma daminɛ la an kun y'a fɔ a ɲɛna cogo min na handball kɔnɔna na challenge trophée U18 U20 ale tɛmɛnen kɔ an ka Ligue de Bamako a bɛna a ka tɔnw ka labɛn n'a bɛ fɔ ma ko mise en chambre o tournoi bɛna daminɛ ni Ala sɔnna ma fɛn min ye Bamakɔ tɔn ani Kati tɔn a bɛ olu de concerner kosɛbɛ o dolantanw o kunkun n'u ɲɛɲɛw an bɛna olu jaabiw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan donna nataw kɔnɔ ani a kan ka kɛ yɔrɔ minnu na olu nouvelles d'aw ma o tɛmɛnen kɔ fɛn min ye handball ɲɛmaaw an bɛ foli d'u ma k'a daminɛ fédération na fo ka taga Ligue de Bamako la vraiment u kelen don ka cɛsiri min kɛ walasa u bɛ se ka ni farikolo ɲɛnajɛ nin bɔ kɔfɛ ka layɛlɛ sanfɛ cogo min na Mali ale fana bɛ se ka jɔyɔrɔ ɲuman sɔrɔ a la farafinna gun kan fo ka se nanzarala gun kan cogo min na an bɛ o foli di an ka o ɲɛmɔgɔw ma. N'an bɔr'o kɔnɔ nin wagati na an bɛna sena dolantan na n'an nana sena dolantan na an bɛna fɛn min ye CAN U17 ale tile filanan dolantanw olu daminɛra i bɛ a jateminɛ Algérie ale cira Sénégal fɛ 3 ani kanagolo fɛn min ye Congo ni Somali dɛsɛra ɲɔgɔn na 1-1 fɛn min ye Nigeria Maroc ye ale ci 1 ani kanagolo Afrique du Sud ni Zambie olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ dolantan gɛlɛman b'a la nka a laban na Afrique du Sud ye se sɔrɔ Zambie ka 3 ani 2 o kɔfɛ Bamaliba faso Maliba anw yɛrɛ y'an ka bɔko filanan kɛ bɔko filanan mun na Mali ale ni Cameroun ka denmisɛnninw ye ɲɔgɔn sɔrɔ o de hukumu kɔnɔna na dolantan kɛra dolantan cɛsirilen a kɛra dolantan jija ye lenba ye i b'a jateminɛ Bamaliba fan fɛ an ka cɛden 11 fɔlɔ min donna jɔkɔlɔsiba o kun ye Burama Kone ale ka kɔfɛmaw kalamani 3 o kun ye Abdularazak Touré kalamani 4 kun bɛ Ousmane Sempara kɔ la kalamani 6 kun bɛ Seku Kone kɔ la kalamani 8 ale kun bɛ Ibrahim Jara kɔ la kalamani 12 kun bɛ Gawusu Konate kɔ la kalamani 13 Sulemana Sanogo kalamani 17 o kun bɛ Mamadu Dunbuya ale kɔ la kalamani 18 Musa Diop kalamani 19 kun ye Mahamudu Bari kalamani 20 o kun bɛ Ange Martial Tia ale kɔ la donc an ka kɛrɛfɛmaw sa minnu kun bɛ ban kan i bɛ kalamani 5 sɔrɔ Issa Traoré kalamani 10 Modibo Sissoko kalamani 21 i bɛ Bayi Kulubali sɔrɔ yen kalamani 16 o kun bɛ Dia Guinée Sidibe kɔ la kalamani 19 Musa Traoré kalamani 14 o kun ye Ousmane Djero kalamani 9 o kun ye Salif Lentu fo ka se kalamani 11 Ibrahim Konate kalamani 24 Abdoulaye Gouba ani kalamani 27 o kun bɛ Badara F Traoré kɔ la. Comme an y'a fɔ dolantan kɛra dolantan cɛsirilen dolantan jijalen o de la première mi-temps ale bɛ bɔ fo ani tɔn fila bɛɛ u b'u ka occasion sɔrɔ ka se Cameroun fo ka se Mali ma nka deuxième mi-temps na Mali bɛ yɛlɛma dɔw kɛ minnu bɛ wusaya kosɛbɛ o de hukumu kɔnɔna na an bɛ taga fo sanga 86 ani 6 wagatiw la Mali bɛ dola dɔw sɔrɔ u bɛ remonte ɲɛnama kɛ gardien bɛ dégagement kɛ ka na fɛn min ye o kɔnɔna na an ka joueurs cɛmancɛmaw bɛ dola basigi donc Mohamed fɛn min ye Mahamudu Bari sanga 86 ale bɛ Mali ka cɛlo fɔlɔ sɔrɔ an bɛ to o de kɔnɔna na sanga 90 na ka sanga 4 fara kan fɛn min Mali ka cɛlo filanan u bɛna don Mahamadu Dunbuya ale fan fɛ Mahamadu Dunbuya ni ale yɛrɛ tilara ka kɛ homme du match ni dolantan na an bɛ foli di an ka cadeau ma ni victoire in bɛ kɛ sababu ye Mali b'i sigi ka jateminɛ kɛ fɛn min groupe B ani groupe A ni ɲɔgɔn cɛ olu ka jɔyɔrɔ sabanan Mali n'o kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ quart de finale la an bɛ dugawu kɛ an ka denmisɛnninw ye fɛn min ye nin ko nin taga ɲɛ Ala ka a nɔgɔya u ye.
n'an bɔr'o kɔnɔ an bɛ basketball dayɛlɛ n'an ye basketball dayɛlɛ nin wagati in na an b'a fɔ fɛn min ye Jeux olympiques ale tournant qualificatif an b'a fɔ tirage au sort kɛra dɔgɔkun kɔnɔna na fɛn min ye groupe A la i bɛ Sénégal sɔrɔ i bɛ Mali sɔrɔ i bɛ Ouganda sɔrɔ i bɛ Nigeria sɔrɔ groupe B i bɛ RDC sɔrɔ yen nɔ i bɛ Cameroun sɔrɔ i bɛ Guinée sɔrɔ i bɛ Tunisie sɔrɔ nin dolantan ninnu kan ka kɛ fɛn min ye Lagosikaw fɛ yen n'o ye Nigeria ye an bɛ dugawu kɛ an ka équipe Ala ka u jɔyɔrɔ ni tinti bɛɛ walasa Mali ale bɛ se ka qualifier ka taga fɛn min ye Jeux olympiques 2024 la Faransikaw fɛ yen. N'an bɔr'o kɔnɔ an bɛna hali bi sennadolantan na an ka kɔfɛmaw ka kunnafoni na an bɛ taga Europe i bɛ a jateminɛ ɲina Mali ka joueur professionnels la an ka dolantana minnu bɛ yen nɔ ko olu sera ka celu caman don o jɔyɔrɔ fɔlɔfɔlɔ ale bɛ Musa Dumbuya bolo ni bɛɛ b'a wele ko Chiko ale bɛ dolantan tɔn na n'o ye FC Sochaux ye ale ye celu 17 don o kɔfɛ fɛn min Ibrahima Sissoko ale fana bɛ FC Sochaux la ale ye celu 12 don fɛn min Malal Dambele ale bɛ Bandir Masport la ale ye celu 7 don o kɔfɛ Hadi Sako ale bɛ Adanea Sport la ale ye celu 3 don Yusuf Maïga Tronfels ale fana ye celu 3 don fo ka se Mamadou Kamara Kevin Laurent ale fana ye 30 sɔrɔ ka don fo ka se Mamadou Fofana Amian 30 Ibrahim Keita Koulibaly ale bɛ Ibrahim Keita ale bɛ Galway United la ale ye celu 2 sɔrɔ ka don Ousmane Diawara ale bɛ Lens kɔnɔna na celu 2 fo ka se Ali Samakema ale bɛ FK Dynamo la ale fana ye celu 2 don fɛn min Almam Gori Paris FC ale fana ye celu 2 sɔrɔ ka don n'an bɔr'o la an bɛna fɛn min an ka meilleur passeur ye olu kɔnɔna na i bɛ Malal Dambele sɔrɔ pasi 7 fo ka se Ibrahima Sissoko pasi 5 Almam Gori pasi 5 Musa Dumbuya Chiko ale fana ye pasi 5 kɛ o kɔfɛ i bɛ Mamadou Fofana sɔrɔ ale ye pasi 4 kɛ Yeo Musa Konfolo ale bɛ Liferink la pasi 3 Demba Diallo Maniska pasi 3 fo ka se Mamadou Kamara ma pasi 3 Ibrahim Keita pasi 2 ani Adama Traoré Nos n'ale bɛ Hull City la ale fana ye pasi 2 sɔrɔ ka kɛ ninnu de ye an ka aigle minnu jɔyɔrɔ bonyara ɲina u ka championnat la Europe kɔnɔna na n'an bɔr'o kɔnɔ an bɛ to Europe fɛn min ye an bɛna Ligue européenne des champions an b'a fɔ ale dolantanw bɛna daminɛ tarata nata i bɛ a jateminɛ ninnu ye dolantanba ye surtout tɔnba 2 ni ɲɔgɔn cɛ tarata don i bɛ Real de Madrid ale ni Manchester City bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ɲina Real ye tɔn ye i b'a jateminɛ tɔn mun fanga ka bon ligue kɔnɔ sabula ale yɛrɛ de détenteur ye trophée bɛ ale de bolo ni wagati in na nka n'i ye Manchester City fɛnɛ lajɛ ɲina ale ye tɔn ye tɔn mun fɛnɛ fanga ka bon ni Europe tɔn bɛɛ championnat jaabiw fo kana se Ligue des champions jaabiw ma nin dolantan tɔn 2 bɛɛ u jigidalen don u ka dolantanaw kan i n'a fɔ Real Madrid fan fɛ i bɛ Karim Benzema sɔrɔ i bɛ Vinicius sɔrɔ u ka camancɛmaw fɛnɛ la Toni Kroos fo ka se Modric ninnu ma ni i nana Manchester City fɛnɛ fan fɛ i bɛ Erling Haaland sɔrɔ yen nɔ n'i ye ale sɔrɔ fo ka se Kevin De Bruyne ninnu ma ani u ka joueurs caman bɛ yen nɔ minnu fanga ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ Gundogan ninnu fo ka se Mahrez ninnu ma donc dolantan nin bɛna kɛ cogo di bɛɛ bɛ k'i hakilina di papier kan i bɛ a jateminɛ Real ye favori sabula ni Real lajɛ ligue kɔnɔ tɔn do tɔn fanga ka bon nka ni i nana ni tɔn 2 ka fanga ye bi i bɛ fanga di Manchester City ma an bɛ dugawu kɛ mardi don nɛgɛ kanɲɛ 19 ni Ala y'o yira an kɛnɛ la nin dolantan an bɛ n'o jaabi sɔrɔ o dugujɛ dɔrɔn fɛn min ye Italiens ka fademantɔn 2 n'o ye Milan AC ni Inter de Milan olu fɛnɛ bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ mercredi nɛgɛ kanɲɛ 19 nin fɛnɛ ye dolantanba ye nin bɛna kɛ dolantan cɛsirilenba ye tɔn 2 minnu n'u famara Ligue des champions yɛrɛ finale ma olu dɔ la kelen fɛnɛ bɛna se ka place sɔrɔ ka taga finale la nin dolantan ninnu tɛmɛnen kɔ ni jaabi min bɔra la an bɛna o jaabi di aw ma ni Ala sɔnna ma ka an ka bi dolantan na an bɛna débat kunkurunin kɛ débat mun ni a kelen don ka diɲɛ mɔgɔ kɔnɔ gan o tɛ dɔwɛrɛ ye bi o ye affaire Paris Saint-Germain Lionel Messi Neymar dɔgɔkun kɔnɔna na an y'a ye Paris ale bɔra ka kunnafoni di kunnafoni min b'a jira k'a fɔ k'u ye Lionel Messi suspendi dɔgɔkun 2 suspension ko bɛ Lionel Messi bolo k'a sababuya kɛ ko Messi bɔra ka taga vacances la Arabie Saoudite nka Messi ka kunnafoniw fana b'a jira k'a fɔ que Lionel Messi a bɔra ka taga vacances min na a kun prévoyalen don sabula tile 3 repos kun kan ka di Messi ma u ka dolantan kɔfɛ dolantan min na n'u ni Lorient ye ɲɔgɔn sɔrɔ ni Paris Saint-Germain yɛrɛ cira 3-1 donc Messi ka labɛnw kelen wagati min na Paris y'a jira k'a fɔ lundi don ko entraînement bɛ yen alors que o entraînement kun tɛ o kɛra entraînement balalen k'a sɔrɔ Lionel Messi
ale bɔra déjà ka taga a tagara Arabie Saoudite wa kunnafoniw y'a yira fɛnɛ k'a fɔ Lionel Messi a tagali Arabie Saoudite tɛ Messi banna ka contrat renouvelé Paris Saint-Germain fɛ o de digilen do Paris ɲɛmɔgɔw la bi o de y'a to u ye Messi suspendu o tɛmɛnen kɔ Messi y'a yira fɛnɛ k'a fɔ ale ka nin vacances na kun kan ka kɛ siɲɛ 3 ɲɔgɔn na a ka nin congé nin tile 3 congé nka k'a bɔra a dugukɔrɔ zen nata de kun n'a bɛnna k'a kɛ comme entraînement kun t'u bolo ni Lorient ka match banna ale ka tile 3 congé ale kun kan k'o kɛ o y'o yɔrɔ ye mais an y'a ye o dɔgɔkun kelen fɛnɛ kɔnɔna na fɛn min ye Paris supporters u camanbaw bɔra u ye Messi neni fo ka don a mansaw la u ye Neymar yɛrɛ neni ko Neymar ka taga ka b'u ka tɔn na k'u tɛ Neymar fɛ o de hukumu kɔnɔna na an y'a ye Brésil ale ka journaliste dɔ bɔra journaliste min y'a yira k'a fɔ Paris ye tɔn ye tɔn ɲɛnama tɛ tɔn n'a gosilen don n'i ye tɔn nin yɛrɛ lajɛ histoire t'a la Messi Neymar nana ka se ka tɔn nin dɛmɛ Messi fɛnɛ nana fara Neymar kan pour que ka se ka tɔn nin dɛmɛ walasa tɔn bɛ se ka ligi ta sabula n'i y'a ka carrière yɛrɛ lajɛ tɔn nin a ma foyi kɛ a tagara ligi finale de la siɲɛ kelen ko bon n'i ye a jate minɛ u kɛlen don ka Mbappé de ta bi k'o kɛ sanuberenin ye ka équipe dɔ labɛn équipe ka jouer Mbappé alors que dolantana u bɛ tɔn kɔnɔ minnu si ka kɔrɔ ni Mbappé minnu ka carrière t'a permettre yɛrɛ u ka u kun masiyɛn Mbappé ko o de kɔnɔna na bi Paris ka nin équipe kelen don équipe ye équipe min fanga ka dɔgɔ ni Paris ka histoire équipe bɛɛ ye donc an y'a ye nin bɔra ka o kuma minnu fɔ Neymar ale tagara ko ale cɛ ka kuma laïque o kɔfɛ FC Barcelone ye image dɔ bila image min b'a yira k'a fɔ Messi ani Neymar u kɛlen don ka accolade kɛ ɲɔgɔn na o temps kɔnɔna na k'u tun bɛ Barcelone wagati min na ko nin joueur fila kun nisɔndiyalen don kosɛbɛ u ka seko n'u ka dɔnkow la u ka balontan fanga kun ka bon nka k'an bɛ yɔrɔ min na bi ko u bɛ dusukasi de kɔnɔ bon Neymar ye o fɛnɛ aimé est-ce que nin bɛna kɛ Paris ɲɛmɔgɔw fɛla kow ye wa kuma bɛ yen nɔ mais n'i ye nin ko yɛrɛ jate minɛ fɛn min Messi ka problème ye a bɛ i n'a fɔ ko Paris de bɛ jalaki kosɛbɛ sabula Messi ka congé dilen dɔ a ma depuis wagati jan a kun kan ka taga congé ninnu na ko est-ce que Messi banni min kɛra k'a ka contrat renouvelé est-ce que o de m'a to u ye a suspendi sabula kunnafoniw kɛlen don k'a yira k'a fɔ Messi bi ani FC Barcelone bɛnnen don ko la kosɛbɛ Messi yɛrɛ fɛnɛ fo a bɛ wari min sɔrɔ Paris la a y'o tila 3 ye walasa a bɛ se ka na Barcelone Barça fɛnɛ bɛ labɛn sugu bɛɛ la pour que Messi bɛ se ka segin ka na nin ko nin an b'a fɔ affaire à suivre an bɛ ɲininkali to min bila fɛn min ye Neymar ka côté an y'a ye Paris fɛnɛ ye kunnafoniw yira kunnafoni min b'a yira k'a fɔ ni tɔn bɛ Neymar fɛ olu pɛrɛnnen don ka sigi ka baro sigi kɛ ni ye walasa aw bɛ se ka bɛn ko la Neymar u bɛ a labila cogo min na ɲininkali tɔ min ale bɛ yen nɔ an b'an sigi ka nin ko nin jateminɛ ni jaabi min bɔra a la don n'a nataw la an bɛna kunnafoni di an lamɛnbagaw ma n'an bɔra yen an bɛ taga Italie an b'a fɔ san caman tɛmɛnen san 30 kɔ tɛmɛnen kɔ Italie fɛn min ye an b'a fɔ Naples ale kɛra champion Italie ka sababuya kɛ ani Udinese ka kunun dolantan kelen ni kelen u ye nili min sɔrɔ la o bɛ kɛ sababu ye fɛn min ye Naples ale bɛ kɛ champion Italie kaw fɛ yen nɔ wa u ka bini kelen yɛrɛ a donna farafin joueur fɛ ni ale tɔgɔ ye Victor Osimhen Nigérien don ale yɛrɛ de fɛnɛ ye Italie championnat meilleur buteur ye san an b'a fɔ tare tare nin ye kunnafoni duman ye farafinna joueur an ka to k'u ye nin kɛnɛba ninnu kan olu ka d'an ye kosɛbɛ n'an bɔra yen an bɛna Espagne n'an nana Espagne an b'a fɔ o donna Real ka défaite ani a senama tɔn fɛ ni o ye Real Sociedad ye Real cira 2 ni fu ko est-ce que o tɛna kɛ sababu ye ka garizɛgɛ ɲɛnama di FC Barcelone ma a ka match nata n'a tora ka hali match nul kɛ fɛn min ye tɔn fɛ tɔn min o ye Espanyol ye Barça tɛna kɛ champion ye Espagne wa ɲininkali tɔ min bɛ yen sabula Real ka match tɛmɛnen kɔ FC Barcelone ale ye sebaya sɔrɔ Osasuna ka gɛlɛya b'a la sanga 86nan wagatiw la kelen ni kanangolo cɛliw ale donna fɛn min ye Alba fɛ donc nin wagati in na Barça ka match nata ni Barça tora ka gagner walima ka to ka nil sɔrɔ o ye Espagne championnat fɛnɛ bannen ye FC Barcelone ale bɛ kɛ champion ye n'an bɔra o kɔnɔ fɛn min ye Manchester City Angleterre an y'a ye ale fɛnɛ fanga wulilenba don nin wagati in na jusqu'à ce que a ye nana ɲɛfɛla minɛ Arsenal la kalo caman Arsenal tun bɛ ɲɛfɛ Manchester City nana ɲɛfɛla minɛ la ka tila ka point kelen don u cɛ ani a ka dolantan kelen bɛ retard la n'a y'o dolantanw gagné point 4 a bɛ nana o don ani fɛn min Arsenal cɛ Manchester City yɛrɛ ye tɔn ye bi tɔn min an b'a fɔ a bɛ kɛlɛ bɛɛ la sabula a bɛ se ka triplé kɛ fɛn min ye championnat ye
coupe fo ka se Ligue des Champions avec kɛlɛ la bɛɛ nɔfɛ an bɛ k'an sigi Manchester City ɲina bɛna k'a ka san ye wa Ligue des Champions na Angleterre kɔnɔ ani coupe la ɲininkali tɔ min bɛ don n'a nataw kɔnɔ nin kunnafoni ninnu an bɛna u dafalen di aw ma. An bɛ foli di kanubaga ni lamɛnbaga ni filɛlibagaw bɛɛ ma aw minnu bɛ to k'an lajɛ an bɛ foli di aw ma ni Ala ma baasi kɛ dɔgɔkun wɛrɛ jaabi fɛn fɛn kan ka sɔrɔ dolantan jaabiw la an bɛna olu dafalen di aw ma aw k'an bɛn wagati wɛrɛ ni Ala sɔnna ma.